Mali kunnafoni cakɛlaw ka hamina tɛ fosi ye ka se ka kunnafoni jɛlen ɲini kana di aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ an b'aw ladɔniya k'a fɔ ko bi octobre kalo tile 2 ye san 2025 kunnafoni min n'an b'a lase aw ma tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma nin y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni damila bi an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état-major général des armées a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko karɔgɛlɛnjinɛ tigilama dɔw kun kelen bɛ ka u daga Golobabugu dugu o la. Golobabugu bɛ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla ka taa se a tilebiyan fanfɛla ma kɛrɛnkɛrɛnnen sa Marakala o masurunyala Marakala yɛrɛ kɔni bɛ Segu o mara la. An ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye u ka baara kɔni ɲɛdɔn ta ni ka o kɛ ka dankari karɔgɛlɛnjinɛ tigilama caman de kɔnɔna ka tila ka u ka kɛlɛkɛminɛnw ni ka olu minɛ ka taga se u ka bolimafɛn sen filaw ma o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma kɔni ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka fintigilakaw olu ma u ka baara sira kɔni ɲuman fɛ. An bɛ to an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ka kunnafoniyaw olu kɔnɔna la halisa k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko kura k'a fɔ ko kunu octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 suwala wɛrɛ ni Kɔnɔbabugu ni ɲɔgɔn cɛ ni dugu kɔfɛlen ninnu kɔni bɛ Seribala mara kɔni o la a yirala k'a fɔ ko karɔgɛlɛnjinɛ tigilama 2 de kɔni tun bɛ ka jaga kɔni bɔli ka o wajibiya fɛn min ye sɛnɛkɛlaw kɔni olu kan u bɔlen a kalama k'a fɔ ko an ka fintigilakaw kɔni ye u ye marifa kɔni ni ka o de kɔni cili daminɛ k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛna kɔni ni ka boli nka an ka fintigilakaw kɔni ye garan da ni maa ninnu kɔni na ka u ka kɛlɛkɛminɛn 2 ni ka o minɛ u la ni o ye AK-47 ye ka taa se u ka bolimafɛn sen filaw kɔni ma. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état-major général des armées a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka fintigilakaw olu ma. Kayi marabolo ɲɛma ni o ye gouverneur ye ale kɔni ye dɔ fara Kayi couvre-feu kɔni o tun kuntagala kɔni ka ni tile 30 ye min kɔni ni a daminɛna octobre kalo tile fɔlɔ a bɛ taa kuncɛ fo octobre kalo tile 30 san 2025 an b'aw ladɔniya k'a fɔ ko couvre-feu yɛrɛ kɔni ale sigira sen kan kabi juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 couvre-feu yɛrɛ kɔni a bɛ daminɛ su nɛgɛ kaɲa 10 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 o wagati ma. Bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni yamaruya sɛbɛn kɔni bɛ olu bolo ka boli ni heure kofɔlen na olu de kɔni bɛ se ka taa u ci fɛ. San 2025 kana se san 2026 walantaw kɔni olu daminɛna kunu octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 nin kalanta in yɛrɛ kɔni an ka faba kɔnɔna la ka taa se an ka jamana fan dɔw kɔni ma a kalanta kɔni ma tako ɲuman kɔni na lakɔli karamɔgɔw olu fɛ ka taa se forobaca ka taa se kɛnyɛrɛ ye kalankesow kɔni olu ma kɛrɛnkɛrɛnnen sa kalanso katoliki o bɛ a la a karamɔgɔw olu kɔni ma sɔn ni ka don kalanso kɔni kɔnɔna la k'a sababuya kɛ ko jamana kɔni kelen don ka u ka sara kɔni ni ka o ɲɔngiri ni wagati in na fɛn min ye enrôlement ko kɔni o bɛ a ko la an ka faba kɔnɔna la kalanso caman de bɛ yen nɔ ni o ye foroba kalanso ye olu kɔni ma kalan kɔni ni ka o kɛ o dɔ bɛ tali kɛ quartier Mali kalanso kan ka taa se Torokɔrɔbugu o ma ale ni Prosper Kamara karamɔgɔw kɔni olu nana nka u ma don kalanso olu kɔnɔna la fɛn min ye Tɔnbɔkutu ye ka taga se Burɛm fɛnɛ kɔni ma olu karamɔgɔw fɛnɛ kɔni nana kalanso kɔni kɔnɔna la ka lakɔlidenw kɔni ni ka olu dɛmɛ ka fɛn min ye bandiri kɔni ni ka o yɛlɛ i n'a fɔ ladalako la nka u ma kalan kɔni ni ka o kɛ koro ni bankasi fɛnɛ kɔni bɛ u kɛcogo kelen na yen lakɔli karamɔgɔw ka taga se fɛn min ye lakɔliso kalandenw olu ma u kɔni ye baaraw kɔni ni ka olu kɛ nka u bɛ ka u ka walanbila kɔni ni ka u kɔni sinsin. Fɛn min ye Conseil national de transition maa 2 ye ni o ye Biton Mamadi Kulibali ye ka taga se Mulayi Keyita ma ni maa 2 ninnu kɔni bɛna ta kiiri tigilamaw olu ɲɛma bi octobre kalo tile 2 san 2025 ni o ye pôle cybercriminalité kɔni kiiri tigilamaw ɲɛma ye. An bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen nɔ denbaya 104 de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la u bisimila la kunu octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 fɛn min ye balofɛnw ye min bɛ tali kɛ malo ka taga se tulu o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma o kɔni taara ni ka di nin denbaya kofɔlen ninnu kɔni ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ teliya la cogoya min na.
mali dɔnkilidalaw dusuma kasalen don an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka sababuya kɛ u jɛɲɔgɔn dɔnkilidala ni o ye Mustafa Sila n bɛɛ b'ale dɔn Sydney la an dabama ka wele sera ale ma kunu sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 6 o wagati kunnafoniya yɛrɛ kɔni dira an ba ye Bakari Jara ale fɛ a yirala k'a fɔ ko Sydney ale ka janajaw kɔni bolodalen don ni ka bi nɛgɛ kaɲa 16 o wagati ma kɔnɔ a bɛna kɛ sugunikɔkaw olu fɛ yen nɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ye. An bɛ taa kɔ kan kibaru la yan'an ka kunnafoniya ni ka o datugu an bɛ taa Kinshasakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye u ka fintigilakaw ka kiiritigɛsoba min bɛ yen nɔ septembre kalo tile 30 san 2025 u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Josefa Kabila ye ale kɔni ɲangira badabada kaso datugu kɔni o la ka sababuya kɛ ko a ye jamana janfa wa sen yera jamana janfabaw olu fɛnɛ kɔni senya. Mali kunnafoni jabaran najɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniya olu la yan'an ka kunnafoni datugu sa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Jawando service ye ale de anw ka kunnafoni jukɔrɔma donba ye an bɛ waati min na i n'a fɔ bi Jawando service ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ k'olu ka baara o tɛ sojɔ dɔrɔn ye wa u ka baara tɛ terrain feere fɛnɛ dɔrɔn ye ne maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ k'i ka so plan ni ka o bɔ walima ka plan ɲɛnamaw ni ka o proposer i wasa don Jawando service ale la u bɛ plan ɲɛnama ni ka o bɔ ka d'i ma ka tila k'a jɔ ka kɛ i n'a fɔ plan yɛrɛ bɛ cogoya min na ani tuguni e fɛnɛ bɛ yen nɔ ko dukɛnɛ fɛrɛlen ba b'i bolo i t'a dɔn i bɛna kɛ cogo min na wa i tɛ fɛ k'a dukɛnɛ fɛnɛ ni ka o jɔ Jawando service bɛ dukɛnɛ ɲɛnama ba ni ka o dilan ka o d'i ma lafiyali yɔrɔ o bɛ a la fo ka taa se gazon ɲumanw u bɛ olu da a la gazon minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni u gazon bɛ lafiyalen don sumaya ɲuman a bɛ di u b'olu bɛɛ lajɛlen kɛ i ka dukɛnɛ la k'a décorer ni k'a ɲa k'a d'i ma Jawando service bɛ o kɛ aw ye terrain feereli kɔfɛ sojɔ kɔfɛ plan ɲuman fɛnɛ bɛ bɔ ni k'a di aw ma jɔn de bɛ se k'o k'aw ni Jawando service ale tɛ o kuma la nɛgɛjuru sira o na tɛmɛ an ka kunnafoniya ale duguma a y'u wele aw ka so plan ɲumanw ni ka o bɔ aw ka sow la ka sɔrɔ aw ma degunba ni ka o sɔrɔ Jawando service maliyɛn kelen so kelen o kuma la aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.